président Tachele Elman Macron Black Koro Kasa Koro Alem Sekanga Jamanatia Black Koro Francis président Ante ya fama bi ante ya fama sin Ante ya fama bi ante ya fama sin Ante siranye bi ante siranye sin Ana deme ba bela jeli Ana deme ba bela jeli Foto de njugu munu me jamana kofe Asim tege mo si sagoyi Asim ga jo ajoro amba kofe ni ansele ya jamana ko de ansia faso ko de ansia ka malien bela jeli fo Mali kono Mali ko ka faso de nuan bela jeli ka foli bia ni an soro le 25 no e kana bi anga jamana ka ambe tasiblake ma o ma fatura ala ka yafu bela jeli ma ka nyini malien fe anga mbolo di nyogo ma anga nyogo sembla anga nyogo mbolo na ya bede nyabe na faraje jamana uni farafini jamana be sigileme ka Mali la je bimbe ka ke anga jamana ka be sigileme ka la je mais tout inshallah anga jamana be jengari ate bi hasbunallahu wa ni'mal wakil anga jamana anya wakili sigi halala andale ma anga militaire la andale ma anga armée la andale me jamana ko lo dewna ni Mali e kele ne Mali te fly ka yira photo de njugula ka yira jamana je njugula ni président de la transition Assimi Demsen Fitini kanaka nini kabe na Afrique kuna wolo ka Mali kuna wolo Assimi mo poiti yaba ka Demsen yala anyabe Assimi na be tami asera ka minka yere fosi ko jamana ka jo afaso ka tanya fe une la faso de njugu be ni ko kofe une la ube je ka anga jamana ti une la ube blanga jamana ko Dia jamana o jamana ni be ni ko kofe ya rabbi Allah ala ka ere turbi ka jamana ka ala ka ere turbi ka jamana ka tubabu fe be ni kofe farafi fe be ni ko kofe malendie fe be ni ko kofe ala ka kodi ma mimi nyina maliko awa anga jamana ate binde awa malion ka famu kele gagner perdidi udu kele ala kira sallallahu alaihi wasallam udu kele go yara kira law an se ga dia ala ka teme kira kaw awa ni kele fe na ga chedo mbolo anga ko blade ni de militaire kele yere ni e jamana kele de inya me militaire jamana de ondo on de chawdo on de balbawdo il faut que maleka nyaayele do kerade anga nyaayele anga nyo sembla anga nyo mbolomda Mali zelesi ka nyaayele amba nyini jamana nyamo ko fana be asimu be aka harsa be bara de na ka do fora chesirika moko kerfe moko seka ti afiye de aka je ka bulu di zelesi ma asim ni zelesi ka barake nyogote ni ame jamana zelesi de donde ka nyini Mali zelesi fana be faso de jugu munu be kofe ko kuma birki parata lew fo kuma tachi yale mo haramu ya lew mo tachi yale bokolo jugu ku ba nga jamana déstabiliser Mali te déstabiliser de an muso an jolembe awa ambe sa an faso no fe na be mo mi kono Mali be bi wallahi Mali te bi inshallah Mali te bi ala ni ala yere ka ala ya kama ani kira sanuma ina so dungo kama ani manyuwa kama Mali kono manyuwa mbora yandi amuso wallahi amanga président de la transition ko ni Assimi be sayoro amuso be sayi ni Assimi be sayoro amuso be sayi an ba ni faso de jugu munu men ko kofe wallahi no mo ba ko ko be malude politicien do kera koy bi mawbla jamana ko no ni e so rasulana politicien ma nyaadi umatya politicien ma barake numa barake militaire be nake e militaire te mo ya na tiara de militaire be na o muna militaire ya baram ko te do Assimi nani sanje aye Mali nyabo Afrique be kono ni e malien fu be sranka bagila anye vazi ke lawde amita jiya be kono na fora sa ye malien bunyani karamare be daika ka danga ni general banka Sadio Camara ministre de la défense ka ko keni Laidou ka ko keni Kangeli Tigia ka ko keni Islamia ka ko keni Cheforia ayi kida sayayi Sadio Tarade amasare malien anga nyon tegem de Ismail Wagebe Moro Konebe ko Sadio Tora Assimi nunu ka jafala kalono Sadio Tora foto de jugu de ka jafala ani jonyo jugu fo ka jiya wuli Assimi seka Sadio jafa Moro seka Sadio jafa ani nyini nebe kele be ke me jugu ya te malien ga sabali ni transition mbanguna de ajiara mo mi transition bia amadia mo mi transition bia na karika ki faso fe na karika na ki faso fe Assimi be abo fini ba fo nerebo
jamana in bɛ ɲa fana wa a bɛ dilan dɛ mais Asim ka musow lajɛ mɔgɔ caman de bɛ yen muso minnu salen bɛ jamana kɔnɔ ni ji fɔra k'a ka taa fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye u tɛ taa ci lase mun na u kana mɔgɔw kɛ filenkolon ye dɛ bɛɛ tɛ he ye koyi mɔgɔ caman bɛ information ni fɛnw b'u bolo mais na lamɛnni tɛ kɛla dun il faut que jamana kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu bɛ faamaw kɔfɛ u ka lamɛnni kɛ u kana jɔ mɔgɔ ma jɔnmaya ye kɛra ye dɛ hali fatɔ n'a ko ko kuma b'a fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye mun bɛna Asimu kɛrɛfɛ a ye lamɛnni kɛ n'aw ye lamɛnni kɛ aw bɛ yeli kɛ aw bɛ filɛli kɛ o de ye tiɲɛ ye aw minnu bɛ réseau sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo videomani fara journalistes kan aw bɛɛ k'aw timinadiya hali n'i ye nkalon tigɛ k'i ka faso dɛmɛ Ala b'i dɛmɛ koyi diinɛ kɔfɛ i faso de bɛ yen koyi i ba ni fa kɔfɛ i faso de bɛ yen koyi maa tɛ se ka kɛ foyi ye n'i ka jamana tɛ minnu bɛ Mali yɔrɔ wɛrɛ jamana wɛrɛ la fasa la i ɲɛ bɛ Faransi o Faransi président tasiyɛlen Emmanuel Macron Black Koro Kasa Koro ale bɛ se k'an ka jamana ci yan Black Koro Faransi président an tɛ yafa ma bi an tɛ yafa ma sini an tɛ yafa ma bi an tɛ yafa ma sini an tɛ siran ɲɛ bi an tɛ siran ɲɛ sini an n'a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen an n'a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fasoden jugu minnu bɛ jamana kɔfɛ Asim tɛ kɛ mɔgɔ si sago ye Asim k'a jɔ a jɔyɔrɔ an b'a kɔfɛ dɛ an b'a kɔfɛ bɛɛ ma kɛ kira fɛ o bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ bɛɛ ma kɛ Ala yɛrɛ fɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ o bɛɛ b'a la Asim ye baara min kɛ hali n'i tɛ ko kalama i k'a dɔn ko ni cɛ in sɛgɛnna dɛ maliyɛnw k'aw ɲɛ yɛlɛ Burukina taara k'an da nin taara k'an a bɛɛ nkalon an ka taa faso fɛ an ka k'an ka jamana fɛ an b'an ka polisiw fo k'an ka gendarmew fo k'an ka eaux et foret fo k'an ka pompier fo maliyɛnden minnu bɛ janfa la a ye janfa bila a ye wari to ye a k'aw k'aw faso fɛ k'a ɲini Asim fana fɛ u ka ba kɛ dɛ u ka mɔgɔw ta mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ fɛ ka don tin na u ka mɔgɔw ta baara ka kɛ hali anw minnu musow u ka marifa d'an bɛɛ ma an bɛɛ ka taa fɔrɔn na ni mun ye manamanakan fɔ u ka marifa d'u ma u ka taa fɔrɔn na cɛ ni nkalon tigi ka taa dɔ ye Hakoto bɛ kuma vraiment ne yɛrɛ dusu ka teli Sadio ka saya zera ne kojugu walayi